de sigilen bɛ jamana kɔ kan, i b'a fɛ ka i sen don Tunga Lafiya ka projet kura o la, o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye Banankɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ. Cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ, hectare min yɛrɛ ni ale lamunumununen don, so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la. A so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la. Denmisɛnw ka tulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la, fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ, ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma, o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la. Cité in yɛrɛ parcelle 1, o ye titre foncier de ye min n'ale musaka ye sefa wari 4,1 miliyɔn ye. I bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen, walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la, walima ka taa se kalo 18 o ma. N'i tilali i ka terrain o sarali la sa, i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye, walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye. Tunga Lafiya maaw olu ka bolo kan, n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo, i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye, walima ni wari t'i bolo fana, o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don Tunga Lafiya maaw olu ka tɔn o la, ni an b'a fɔ ma nanzarakan na, n'an b'a fɔ ma ko tontine Tunga Lafiya, walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la. O t'a bannen dɛ, Tunga Lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la, immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san, chambre 3 de b'a kɔnɔna la, ale ni salon 1. A musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15 miliyɔn la, ka taa se sefa wari 17 miliyɔn ma. I bɛ se ka o fana sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo y'an fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan, ka taa se Mali kɔkanna ma. An tɛ sɛgɛn aw foli la, ka sababuya kɛ sanga a n'a ka wagati, aw de b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ Mali kunnafoni jabarani a sanfɛ, an ka bɔlɔlɔ Facebook o fana sanfɛ. An b'aw fo la danti foli min na. An ka kunnafoniw bɛ kɛ direct la Facebook ale fana kan. Aw bɛ se k'an ka kunnafoniw ni ka olu fana lajɛ ka aw to aw sigiyɔrɔ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye alamisa ye, novembre kalo tile 17, san 2022. Kunnafoni ale waati selen de ye, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka minisiri ɲɛmaa n'o ye kolonɛli Abudulayi Mayiga ye, kunun novembre kalo tile 16, san 2022, Mauritaniens ka lasigiden min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la, n'o ye son excellence Amedu Ould Amedu ye, a ye a bisimila. Ni maaba fila kɔni ka kumaɲɔgɔnya o bolila fɛn min kan, o de ye Mali ni Mauritanie ka bolodi ɲɔgɔn ma, o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na. Mauritaniens ka lasigiden ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka baara ale bɛna lakuraya Mali ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ cɛmancɛ fanga o kɔnɔna la yan nɔ. A tilala ko kura tugun k'a fɔ ko don n'a natɔ la, Nouakchottkaw fɛ yen nɔ, fɛn min ye Mali ani Mauritanie, olu bɛna kolonso ɲɔgɔn na walasa ka se ka bolo ni ɲɔgɔn ma ni ka ale tɔ sinsin. An bɛ to an ka minisiri ɲɛmaa ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ. Kunun novembre kalo tile 16 kelen na, a ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ, ni olu kɔni bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Nations Unies ale ka fanfɛla o la, ni ale ɲɛmaa ye Ba Keyita ye, kolonɛli Abudulayi Mayiga a y'a laɲini ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in fɛ ko u kɔni ka na ni sɛbɛnfura ye, sɛbɛnfura min bɛ u ka baara ɲɛdɔn ni ka o yira jamana marabagaw olu ka bolo o kan. A tilala k'a yira ka fɔ tuguni ko baara ɲɛdɔn min bɛ u la, u ka o baara ɲɛdɔn ni ka o yira wa jamana kɔni labɛnnen don ka se ka u dɛmɛ u ka baara o kɔnɔna la. Fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman de bɛ yen nɔ, minnu ni olu kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka an ka kanko ni ka olu don bala. An ka kan 13 de bɛ yen nɔ, minnu ni o bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔna la, ka se ka o kanw ni ka olu don bala. Bi novembre kalo tile 17, san 2022, Dena Filakɔrɔ o kɔnɔna la, maaba caman olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka an ka jamana ale kanko ni ka o don da la. Walasa aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o kunnafoniyaw kɔnɔ sisan, n b'a laɲini aw fɛ, aw ni ne an ka jɛ ka kunnafoniya tɔw ni ka olu lajɛ. Ɲɔgɔnlajɛ in ye nisɔndiya ɲɔgɔnlajɛba de ye, ka sababu kɛ fasokanw ka lutte kɛ walasa fasokanw ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ. A daminɛna, an b'a san bi caman de la Mali kɔnɔ bi. An balima Dena Fila mɔgɔw fɛ, ni dɔw b'a fɔ ma ko baliku, ka fara Nko mɔgɔw kan, bɛɛ b'a kɛlɛ i ta fan. Nka ka bɛn avant projet min n'o bɔra, o ye an bɛɛ lajɛlen jɔrɔ. O jɔrɔna ko de y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka an dama kasi an ka jamana marabagaw la, a n'a setigiw la, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka yɛlɛma kɛ nin na walasa an ka fasokanw bɛ kɛ jamana kunnasigikanw ye. An ka fasokan 13 bɛɛ, an kan b'a bɛɛ de ma. A kɛcogo dɔɔni b'an na, a fɛɛrɛ bɛ an kɔnɔ. A musaka fana bɛ se ka sɔrɔ cogo minnu na, o fɛɛrɛw bɛɛ bɛ an kɔnɔ, bawo ale tɛ dɔ fara baara kan, au contraire la, a bɛ dɔ bɔ a la de. Bon, o la an ka laɲini o de ye an ka kanw ka kɛ jamana marakanw ye ka kunnasigiya an faso kɔnɔ. An bɛ segin ka na kokura an ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna la. An bɔlen faba kɔnɔna la nɔ, an bɛ taga Yorosokaw olu fɛ yen nɔ. Coronavirus boloci tako duurunan baaraw kɔni daminɛna Yoroso kɛnɛyasow kɔnɔna la kabi novembre kalo tile 14 tɛmɛnen. A yirala k'a fɔ ko nin boloci in kɔni ɲɛsinnen bɛ denmisɛn minnu si bɛ t'i jɔ san 12 ka taa se san 18 o ma. Olu kɔni bɛna coronavirus boloci fura min sɔrɔ sa, o de ye Pfizer o ye. U ka kɛnɛyaso ɲɛmaa, ale ye nin kunnafoni ni k'a di. A ka fɔ la ko nin coronavirus boloci tako duurunan baaraw kɔni bɛna to sen na fo tile 10 o kɔnɔna la. A baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnna u ka kɛnɛyaso ɲɛmaayaso fɛ ani UNICEF ka bolo di ɲɔgɔn ma. An bɛ taa Gawo, denyɛrɛnin dɔ, ale kɔni de su yera du dɔ da la novembre kalo tile 15 tɛmɛnen in na. A kɛra sigida min na sa, o de ye Gadeya ye. Gadeya, ale bɛ Gawo. Seerebolomaw ka fɔ la ko nin denyɛrɛnin yɛrɛ kɔni su, o de tun bɛ manaforoko finma o kɔnɔna la. U kɛlen ka protection civile maaw olu wele sa, u kɔni nana ka na den su ta ni ka taga ni a ye, nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka den yɛrɛ ba ni ka ale dɔn. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la. U ka minisiri min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ u ka bolimafɛn boli koɲɛw olu kɔni ma, ale kɔni gɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ o la ani a jɛɲɔgɔn 7 o bɔɲɔgɔn. A yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni sen bɛ jamana ka nafolo o yuruguyuruguli la. U ka tɔnbolomaw kɔni ye u wele ɲini ka ɲininkali burusa misɛn ka o tengu la. An bɛ taga Algérie jamana o kɔnɔna la. U ka kɛnyɛrɛso jabaranin dɔ bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko Ajawa TV. Ajawa TV kɔni, u ka jamana marabagaw ye ale datugu pepepe novembre kalo tile 14 tɛmɛnen na, k'a sababuya kɛ k'u kɔni ye ja dɔ bɔ u ka jabaraso la, ja min ni a n'u ka diinɛ tɛ taa ani u ka tabiya fana tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kelenkelen bɛɛ lajɛlen tulo kan, o de ye tun ye nin Tunga Lafiya. Anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye ale de ye. Tunga Lafiya min ni ale kɔni hamina tɛ fosi ye ka se ka tungarankew olu lafiya soko la, wa halisa u bɛ ka u jeniyɔrɔ ni ka o fi, k'a sababuya kɛ hectare 3 o de bɛ u bolo Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ, min ni a terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o ye titre foncier de ye. Titre foncier minnu don sa, a sɔngɔ ye CFA wari 4,100,000. N'i b'a fɛ i sen ka ye ni hectare 3 in terrain o la sa, i teliya joona i ka se ka Tunga Lafiya maaw i k'u wele k'i tɔgɔ sɛbɛn ale terrain ko la. Ni 4 millions 500 b'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se ka o sara. N'o fana t'i bolo, i bɛ se k'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ ko a banna. Kalo o kalo, i bɛ euro wari 572 ni ka o de bɔ, o bɛ CFA wari 75 ani dɔrɔmɛ 40 de ma. O b'a yira k'a fɔ ko Tunga Lafiya maaw ta kɔni ye sɔngɔ damatɛmɛ diya o de don, wa u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ seere boloma ale fɛ yen nɔ, n'an k'o ma ko notaire. Ni n'u ye baara daminɛ wagati min na sa, n'u ka baara ale bɛ taa mara notaire de fɛ yen nɔ, n'o ye sɛbɛnfura ye, fo ka taa fɔ ko contrat banna aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni terrain tara ka ban wagati min na sa, an bɛ sɔrɔ ka na an da don so jɔli ko o la, o fana ka nɔgɔn ni a bɛɛ lajɛlen. Tunga Lafiya, e nana tungarankew olu lafiyali de kama. Aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.